Balimao Anyokuma, très urgent et très grave. Balimao, billet jeudi 10 juillet 2025. Maliens, ala sago au sago, mena a bɛɛ prévu ira aula, awa guerre civile ya damna Mali kono de. Maliens, ou ye guerre civile ya damna Mali kono. France, Algérie, Mauritanie, olu de be ko in kɔfɛ. Mena kala anga je kala je, anga nga kuma mu fana fo ambo fo ka daka. U be ka mun de kɛ, u be ka technique jumɛn de kɛ. Bama ciwale mɔgɔ be ka mun de kɛ an ka dugu la. Maliens ni an ka jango lajɛ. Guerre civile gɛn damna Mali kono. Ntendo ka wula de. Ne tɛ kuma kun fɛ, mena kala anga je kala je ɲɔgɔn fɛ. Kabo à la centre Konana a une vidéo partagée. Bien le 9 7e mois 2025. Nous nous le 8 7e mois 2025 ma jatiga wale moye bingali wale do takanga dugu do sigare dugu mumbe centre Konana. Kerengerena Sharo marala dugu do be abe fama ko wane oye bingali taka dugu mo no sigare. Problème mi yɛrɛ bɛ santiri kɔnɔ bi fo an ka faamuya ni hakili wa jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ dɔ kɛ a la k'a sababuya kɛ yanni kɛlɛ in ka don an ka jamanaw kɔnɔ jamana ninnu dugu ninnu ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn komi ɲɔgɔn tɛgɛ ci furu ɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ teri siraw b'an ni ɲɔgɔn cɛ o dugu dɔw le accord signé u ni Bamaji wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu ma sɔn ka don Bamaji wale mɔgɔw ɲɛnada fɛ n'olu ko k'olu bɛ tugu jamana in kɔ wallahi dugu minnu ni Bamaji wale mɔgɔw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu faralen don ɲɔgɔn kan ka to ka dugu ninnu mɔgɔw kɛlɛ dugu minnu tɛ accord kɔnɔ olu bɛ ka degun o degun sɔrɔ bi a degun sababu a 100 o 100 a 90 bɛɛ bɛ ka bɔ dugu la dugu minnu sɔnna Bamaji wale mɔgɔw ka kungilinna ma f'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ ka se ka fu siri nin ko in dan na u ye attaque ta ka wane sigɛrɛ ma wolofila o de tora la Maliens kuma fila bɛɛ lajɛlen ɲakɔrɔ yarɔ n tɛ segu tungara kumakan ye Maliens jadisu n'u taara dugu o dugu min na n'u ye accord kɛ ni dugu o dugu ye o duguladenw u b'olu de fara u kan ka marifa d'olu ma dugu wɛrɛ minnu n'olu ma sɔn k'u tɛ fara terroriste kan o duguladenw de bɛ taa fara terroriste kan sa parce que accord b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka cɛ kɔgɔlen minnu bɛ yen ou bien mɔgɔ minnu bɛ se ka marifa ta u bɛ marifa d'olu ma k'u entraîner k'u bila u ka tugu yɛrɛ balimaw kɛlɛ dugu wɛrɛ la Maliens ni de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi ne bɛ mun kɛni fɔ ne ka analyse la yala kuma in ma bɔ ne kɛni da o ne bɛ nin kala ma koyi mais n'a kun bɔra ne da ko miyatɔ kuma ka tɛmɛnɛ sogobosoyɔrɔ la mɛ da mɛ tigila de mɔgɔ min y'a kuma fɔ a bɛ Mali la de koyi a ma kuma jugu fɔ mais kuma ka ɲi mɔgɔ dɔ da ni mɔgɔ dɔ ye parce que bɛɛ bɛ ne ka position dɔn ne t'a si min ko la bɛɛ b'o dɔn mais ko dɔw bɛ yen ne b'a to yen fɔlɔ a tiɲɛ ka bɔ d'après ne bɛ bɔ ka kuma mais ko dɔw bɛ yen ne t'a fɔ fɔlɔ c'est n'i y'a fɔ i b'a dɔn insiga ka ca quoi mɔgɔ dɔw b'a fɔ a tɛ Mali fɛ de koyi bon a bɔra mɔgɔ min da a bɛ Mali la de voilà awa a bɛ Mali fɛ fana awa ne bɛ Mali fɛ fana donc nin kaw de bɛ ka kɛ ne bɛ mun ɲɛfɔ Maliens bɛɛ lajɛlen ɲɛna Algérie France Mauritanie billahi ninnu bɛ fɛ ka banbaci wale mɔgɔ de sigi Mali fanga kunna bi ne bɛ ka kuma in fɔ mɔgɔ caman tɛ ka kuma in faamuya a y'a lajɛ u bɛ ka technique mun kɛ nin technique kelen de kɛra Syrie Maliens bɛ ka kuma in lamɛn dɛ bon u bɛ ka taga ni jihadistes ye dugu o dugu minɛ o duguladenw de bɛ fara jihadistes kan sisan ka marifa ta Mali contrôle la n'o kɛra hali ni irisiw tora k'o ye cogo dɔ la irisiw laban u b'a fɔ k'u tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ parce que i yɛrɛ ka population civile de bɛ ka don a la e kan ka mun de kɛ sisan a ye armée renforcer an y'a mɛn ko président ye k'u ye dɔ fara mɔgɔw sara kan ko ɲuman don voilà mais an y'a mɛn ko sara in ko dɔ tɛ fara kan ko fo 2026 wa dɔw ko 2028 mais ne ma fɛn in maîtriser kosɛbɛ quoi mais n bɛna tila k'a jateminɛw kɛ n'a ka sɔrɔ Assimi Goïta dɔ fara Maliens sara kan o ye ko ɲuman de ye o kan ka fɔ n'a ka sɔrɔ a kɛra dɛ ne t'a dɔn dɛ dɔw ko ka sɔsɔliw bɛ ka kɛ mais ne t'a kalama dɛ mais n'a ka sɔrɔ tigi ko Assimi dɔ fara Mali fonctionnaires sara kan hɔrɔnya la ne kan ka fɔ n k'o ka ɲi ça c'est une vérité an ka kɛlɛ tɛ juguya kɛlɛ ne ko de a tɛ se ka Mali mara o ye tiɲɛ de hali n'a y'o bɛɛ kɛ IBK y'o kɛ IBK dɔ fara sara kan 25%
mɔgɔ ma se ka mɔgɔ ma Mali sara yɛlɛ ka tɛmɛ IBK kan mais IBK tagara mais an bɛ tila ka don an t'o kuma la bi ne bɛ mun ɲɛfɔ bi Maliens ni de bɛ ka kan ka dugu la bon u ye technique de kɛ Syrie u bi yɛrɛ ka duguladenw de don jihadisiya la ni ye marifa ta k'u faga Malien bɛɛ ye balimama ye ni ye dɔ faga dɔrɔn dɔ bɛ dimi dɔ t'a faamuya mais mɔgɔ imagine population yɛrɛ dama de bɛ ka marifa ta ɲɔgɔn contre la bi bon an bɛ Bamakɔ kɔnɔ président 5 ans président 20 ans 30 ans an b'o la an ka duguladenw bɛ ka armée an yɛrɛ contre la n'anw kan ka ko kɛ bi Assimi Goïta kan ka priorité kɛ fɛn fɔlɔ min ye bi o ye ka Mali armée wallahi hali ni Malien bɛɛ bɛ marifa hali ni Malien bɛɛ bɛ entraîné de hali n'aw bɛ VDP de créer hali n'a bɛ ko wɛrɛ de kɛ a y'a kɛ Ala kama nin ye phénomène dɔ de wulita nin ye guerre civile de ye Mali kɔnɔ bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na dɛ dugu joli bɛ accord kɔnɔ bi dugu 700 ani kɔ de bɛ accord kɔnɔ bi école 2000 ni kɔ de phénomène bɛ Mali kɔnɔ bi wallahi an ka priorité ye sécurité de bi ni y'a dan ne ma han foyi wɛrɛ man kan ka kɛ ka mɔgɔ recrute manque d'effectif de bɛ Mali la kuma bamanankan de filɛ nin le Mali a deux problèmes manque d'effectif bɛ yen Mali mago bɛ sɔrɔsi maa miliyɔn 1 ni Mali ye sɔrɔsi miliyɔn 1 sɔrɔ a tɛgɛ kɔnɔ don o don an ka dugu hali mɛnɛmɛnɛ tɛ don a da fɛ o tɛ taa sacrifice kɔ mais baara ka gɛlɛn parce que dɔw bɛ ka wari suɲɛ olu tɛ ka minɛ Maliens yɛrɛ dama bɛ ka kun kari ɲɔgɔn na politikikɛlaw bɛ Bamakɔ kɔnɔ mɔgɔw ɲinalen bɛ problème yɛrɛ kɔ nin de problème yɛrɛ Assimi nakun fanga la nin de anw ɲɛ b'i ka gɛn ka bɔ fanga la n ko insécurité de bɛ yen n ko corruption bɛ yen mais bi dɔ farala o bɛɛ de kan bi bon Malien bɛ ɲɛ bɛ nin na nin tɛ ko dogolen dɛ bon n'an y'an sigi an b'an balimaw de imagine dugu 2 bɛ ɲɔgɔn dɔn balimamaw jihadistes taara dugu kelen minɛ k'o bila ka dugu dɔ in kɛlɛ Malien ko génocide bɛ daminɛ ten de Malien ko guerre civile nin ye guerre civile de est ce que a b'a kalama ko nin ye guerre civile de n'an ka armée bɛ wuli ka jɔ ka jɔ janfa mun bɛ Mali contre la Faransi bɛ janfa in kɔfɛ Algérie b'a kɔfɛ Mauritanie b'a kɔfɛ n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ ɲɛna bi voilà les réalités awa o t'an to yen dɛ bila an ti lafiya ninnu bolo n'an bɛ wuli k'an jɔ an ka wuli k'an jɔ ne kɔni y'a fɔ Mali ne kan ka fɛn fɛn kɛ ne y'a kɛ ne kan ka fɛn fɛn fɔ ne y'a fɔ voilà les réalités qui sont là awa mɔgɔ ninnu renfort de bɛ ka bɔ Mauritanie u bɛ ka recrutement kɛ Mali yɛrɛ dugukolo kɔnɔna na u bɛ ka recrutement kɛ Algérie u bɛ ka recrutement kɛ Mauritanie u bɛ ka recrutement kɛ fan bɛɛ bi marifaw bɛ ka d'u ma dɛmɛw bɛ ka k'u ye walasa u kana an ka jamana déstabiliser n'an ma recrutement kɛ an bɛ Mali perdu n bɛ sigi kuma in kan n'an ma recrutement kɛ ni mɔgɔ min bɛna Mali mara Maliens u ye nin technique de kɛ fɛnkɛ Syrie wallahi ala n bɛ ka kuma ni ala cɛmancɛ la je vous parle très sérieusement an ye nin information de sɔrɔ nin message d'alerte a ka partager bɛɛ ka sɔrɔ nin de kun don Maliens minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger mɔgɔ kunkolo min b'a a b'o digi a sɛbɛnni la ko saisie corporate a bɛ ne ka corporate don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye ko fa b'a ka banque information bɛ dun n'a ka banque information don a somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'o ka orange numéro ta n'u tɔgɔ m'u ka carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ci ko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ci ko filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a ka bɛn ciao ciao